Janaba Sagi ko malingari wa Janaba kain awo ko Segu Kuyate kain wallahi awo nunu ali sumana yere ala ka hina ala yere kain sumana ndesani nunu dogu kanga ke ku kasingu ka mizo do langa to dawlati awo no kakande ka to da yoroba do la mali yoroba do la kana wallahi akana tunu fiu mana tereta sumana tereta ala ka daro nema naga suku ala ka kinanga salama shu bela jelela mata ko banyugo de seku ko kanyinde ko Janaba seki ko Janaba fana kanyinde muru ni ala ye fɛn fɛ kala ni barika ye wallahi i k'a minɛ ni kanu ye ala bɛ barika don a la siga t'a la tereta ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a ka so wallahi sogosi la awɔ nka an bɛ min fɔ an kana an bolo jigin a dɔ la baarakolon tɛ yen maakolon de bɛ yen maakolon de bɛ yen u y'o de fɔ maa bɛ wuli tile kelen ka kɛ ngana i yɛrɛ ka kuma la a tɛ kɛ dɛ ngana bɛ labɛn dɔɔnin de a banna wa maaw ko ten ko hali n'i ma ɲa banakɔtaa jagoli kɔ ko f'i fasa ka nɔrɔ kɔ a banna f'a ka dɔn k'i sɛbɛ de don i ka mɔgɔ ninnu kɛ min tun bɛ kurisi la i da nɔfɛ mikoro la folu ka kongaransi kɛ Charlie Water folu ka kongaransi k'a nɔfɛ Charlie ma ɲi dɛ ala k'an kunna mais a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ na fo k'a sa a b'a kɛ e ma ni n yɛrɛ denmuso Adel n'o tɛ a tɛ sɔn k'a kɛnɛ na Charlie y'a kɔrɔbɔ don min ne y'a capté a nɔn kurti k'a kunu nka ji di yan nka a t'a ɲɔgɔn fila kɛ fo k'a sa a bɛ kɛ cɛ min na ne tɛ koyi a banna n ye n to n ka jite la ka Charlie capté a nɔn kurti a banna nka ji di yan nka fɛn kunu awa nana ko a ɲɛnabɔra ka ban yawa tafili b'a kalama a kɛra ɲɛna Charlie n'a balayila dogo fo k'a sa ko k'i to journal la ou bien k'i sigilen to télé kunna non a bɛ ɲɛdɔn a bɛ se ka miiriri ka sigi nun kan ou bien a b'a sigi ɲɛna kolo voilà f'i ka geste kɛ i bɛ ni geste kɛ a bɛ taa yɔrɔ voilà i y'a ye nka n'a nana da yan fan fɛ non a t'a kɔrɔbɔ i b'a ɲimi ni Charlie tun y'a dɔn a t'a kɛ o a bɛɛ la ala cɛ non manamana ko man di ye kuma dɔw la dɛ fo k'a sa vitamine dun t'a la dɛ yen b'a la ale de ye bana fura yɛrɛ ye kana tigɛ a la dɛ wa soso filɛ nin ye cɛ o cɛ bɛ soso sɔrɔ k'a kunu diɲɛ don o don pali t'i minɛ nka a sɔrɔ man di de ala kosɔn n'o tɛ ni soso donn'i kan kɔnɔ e ma ye dɔw b'a k'u b'a bɔ f'u bɛ fɔɔnɔ wa ka n'i yɛrɛ bila a la n'a donn'i kan kɔnɔ dɔrɔn ji minɛ i k'i ka soso kunu ayi mais n bɛ min f'i ɲɛna min ka jugu soso ka ko la kasi ka ngarana inu ngono ten ala wali kulo dingɛ kɔnɔ i kulo dingɛ kɔnɔ ko de b'a saban kulo kɔrɔ kuma bɛɛ a dimi wa n t'a sɔrɔ fana soso ma ɲi dɛ a bɛ ka k'i to sunɔgɔ dumanin de la wa tuma dɔw la hali i balolen sigilen k'a bɛna k'i la a b'ara a ka ɲɛdɔnya wa ala k'a kunna ja amin bɔra ala ka sababu ɲuman ya rabbi ya ma min an kanuba n'an filɛba an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ sunkalo kɔnɔna na ka dugawu don kɛ ala k'an ka batokɛlaw minɛ amin bɔra an mana fɛn o fɛn kɛ k'o ye dugawu ye ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ amin min ye nɛgɛw karafe sa a bɛ Batɔman Kane bolo k'a Tarawele Kane n'o bɔra Awa Tafili Ture k'a fo k'a wale ɲuman dɔn a tɛ to o fɛ minɛ ale bɛ réalisation na Bubakari Jara Bad min ye difu la ale bɛ yen min ye k'a fo k'a wale ɲuman dɔn ni Barisa kɔni cira ale ni Zagaru fɔma olu nisɔndiya ko ye dɛ mais Barisa in bogo do Real la ma fɛn f'o la o kɔsa in na yɛrɛ nan ni Gansan a bɛɛ n'ala cɛ Gansan kolo wallahi n b'a f'i ɲɛna nka Barisa ma ɲi dɛ nka a ka kunun défaite a tiɲɛ yɛrɛ la don min kana si ka ca o man ca défaite fɔlɔla a la a bɛ laban a la wa ayi hali sini dɔw tɛna dasi o tiɲɛ ne ko jɔnni Ballon d'Or bɛ jɔnni bolo ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ne Mamutu ke Messi e tɛ Messi dɔn wa Argentine dakamana den min bɛ balontan na fo diɲɛ bɛɛ b'a ko fɔ ale a b'ale de bolo wa ni Brésilien ka kamalenni bɔra yen maa si ka jɔnjɔn t'a ta bɔ diɲɛ kɔnɔ Dani Alves o dɔrɔn de b'a ɲɛ jɔnjɔn na o ka jɔnjɔn yɛrɛ ye 43 ye ale ta ye 38 39 bɔ ɲɔgɔn ko ye ta ale ma kɔrɔba ka kɔrɔ a bɛ Alves dan u ka cɛjankolonŋala in hali o don a ma Faransi a ma kɛ champion ye awɔ cɛjankolonŋala in Namajan wa o ye côté dɔnna de ye koyi o k'a ka côté dɔn Namajan ye côté dɔnna de ye ni côté kelen wulila ale bɛ côté dɔn ka sɔrɔ k'i pan k'i yɛrɛ kɛ maaw ɲɛkɔrɔ k'i yɛrɛ yira a yɛrɛ yira ci ko seliba kalo a ma s'o la o a bɛ dɔn k'a sɔrɔ o si tɛ o n'a ye konin kelen kɛ a bɛ taa yɛrɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ k'i gonfler le gonflement est revenu ayi je vais présenter mon Douga a bɛ t'i Douga présenter partout mais i b'a ye a ma s'o bɛɛ la
mamtu ala ngaba abi mawji abi chelu do halati a nisonja ko do I ka barake o sira yira la ka baradu ala ka gura ja wala balo telikote ko na le bido ale ta manifester sabu ale ka barade aka barade o nyagadi ke muna abana Messi ya famu dindi ala ka gura ja bakalo nu ndo donde wana gwanu ko ndula ci la obo be ke kele o bi ke kele de fo ka ta ndula ci ba abi panki jangi bolo seri albidri ki yira ki gringri kana doka o ya sura datule do ala te ta chugo do ate na chugo do ito ye Messi la jinye kono Brazil na Argentine deu ulu ka manganchi mancha nangama de do ajabi ni bisa kariu album ba ka kuma do ko ma nyu ana dabbal bamuna na banala abe gele ade abso ngagele ala ka gura ja amin ala ka so ya rabbi ama bro minye jamadu kumbo kefa ka fo ka wala mando ko ate awa kisa no boray diboli cheni anga kangardae nye ba ka weli langu na mbe ni bara nu na domi na weli banu ati masro ne de nye ba ka weli don na ngu sai ba sura kuma ngo aka patron me se me kiligela ne nye gwane do ta so ngoda nu 20 ko ba chama masro de ko nga klanga feundila ni klalo lu ko sebela mauna amso ga kuloge kulungen ko le mari de ma femme ni re kuma ide no kuma inda ile kala je bai kuma erate kuma le so ya kuma ale ga do de shi walta ale ga do de shi no te la ni ai se ba passer ba ngo se ba manga ngo aka fo alubagi yana do aka se ba aka fo se ba na se ba kamara na ka alubagi ga fara murula desone wa be chedo bi aga dugu masrege te kuila de abara ko famu de no te ne mai de no te ma de tire fo no te sana fo ka wolo fam abeu alebeu do ka korobo ki bolo ngoni gije nigila do ka korobo ki bolo ngoni shon la gije inik fati inik voilà ala ka gura ja kelempe bro bakrama bolo yusu ya fo chugo mina sofla masai bidon jira ankene manyena jabaru wahido amba tanu ka bargada ni ga wale nyumondo ka rasulu tanu ka wale nyumondo ka bargada ne mane kishiba mala ko jidi aka ka maso sebe korofo yusu lu sarata amulo antise ku saraire fana tanu ni bargada ni wale nyumondo mana timambe do oke ali bisa ala ko lu bulo kan shuje ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiaula ko kanu soro mimbu torotu munu be tienso bara dali alaka no lu nanga bamba to kelingele bela jelenye kanu ba jama ka foku barkada ku ni che uyiraye ko kuma ka do faso ko na ni faso ko ka fenfe klo nyegele jole no ani fenfe nyama dale do ni be ko groupe re nouveau o be kanu ko fo ambe de barakele ko no kiseye o kadara ko na ambu fo ka kanu yalla ku ka bismillah o be bismillah mi na kena mi ga o de kuna fo ni kena ye ko lu fona bo kuna siri ko no on ba wasa do fasiri sebe on kono kuma ula kala mun de ba matrafa ba o kan no bla sebe mi mitaka ba ma elema no tuma sera ma o be koroto ni beleke laje lo nyegele jogo nyumane nyamada ko nyumane ala ya no yawi ala se ko nyumala ko no ya anyiro ye kama benga chari yanga ngana ko fo shu ya ko latigine ne ga shujuru tigu ala ko no ya wulu ye secrétaire renforcé kefa ale ni ka do ake chalere hawa kata se ka do divuma ni olu befu ne be montage mawfu abana zebura makone naka jamakulu ku ni sogoma ka nyema ya so ma bela jilefu ka soroka ikado ka fo buruburu l'affaire de buruburu la bala ko lu fana fu bon alu ndaw ale ni aka ikado rédaction anga foli buyi ndesani ka be barkada ka be bismillah saha ma aforo nyadi ma yadia amine Yusu mba mine ni barkaye ni ngomba mine sebe folo minta o de soir de Bamako soir de Bamako ni nya leta sa ni nya ikado ka fo bolifo nye ka ikado jamfa ke bolifo na ninga janda ula ko lu famu go perenta la kele ninga ti karga do aunga ikado ulu masri tabau jabala ula ka to mugu pere mingera seware nyono ani bafo abana mi nyanga fama ye ulo masiri tabao forces armées maliennes yusu bae ma woro ulu ko nina ala kallah rason suwa ye ko daron nema ala kanutani du barka yu fe kale mania ku ko maula kuma mana ma mugambo nyongo ulu fana banana anga pangurungura ndale mi no helicopteri ikado ko sekera odo fana ma awa mi ngo ne jatige wale ke batigila ma munu ya korobo anye taninkile blashula taninkile blala shula ulu kata fara shukoro ya chara tunde ulu kata fara shukoro kai do ke mega foko bisaba ngo do ke mega foko mugano woro aiwa ko taninkile ngoni blala shula o sufasrile do ya no ikado umar ongo ibafe minye ikado histoire de Bamako konala anga ikado ulo masi tabao jabala mimbe no e kanye ikado ka fo mini ikado ulu dagaro benero seware ma nyono
n'o ye Segu marabolo kɔnɔna fana ye ani k'a dɔn k'a fɔ Bafo ko u ye dangari de ta ka nin yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ ni bingani waleyaw ye o kumana maramafɛn girinw olu b'u bolo ani k'a dɔn mugu pɛrɛntaw k'olu kɛ ka bolifɛnw fɔ ni ka taa i k'a dɔn dangari nin yɔrɔ kofɔlen na a kɛra ka bɛn ni k'a dɔn kalo tile 24 o sɔgɔmada kɛnɛ ye ni kasara min filɛ nin ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a b'a jira ko min ye k'a dɔn k'a fɔ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye ko olu kɔni i b'a ye k'u tun bɛ fɛ k'an ka pankurunko de tiɲɛ sabu fɛn min b'u kamana gan diɲɛlatigɛ yɛrɛ la o ye pankuru ye o pankuru minnu sɔrɔla anw fɛ k'u tun bɛ fɛ ka taa dangari pankuru ninnu de la ala ma k'u sago ye o kumana min ye anw ka wolomasi tabaw kɛlen ka sebaaya sɔrɔ ka sanayɛlɛn sɔrɔ jango pankurunko min donna la o kɛlen don jatigɛwale kɛbaa tigilamaw tanama k'o ba ye o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ye sa fasiri kɛba n'o ye Umaru Ongo iba ye a ko laseli minnu n'o carina ka bɛn ni kunungo ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw fɛ o laseli minnu ne olu kɛra sa o de ye k'a jira k'a fɔ ko jugu u jigila tigɛnen n'u dɔnko bannen k'u taara i k'a dɔn ni dangari wale de kɛ i k'a dɔn ko jugu jigila tigɛlen n'a dɔnko bannen u taara nin baara min kɛ o de i k'a dɔn k'a fɔ mugu pɛrɛntaw k'olu kɛ ka bolifɛnw jɔsɔ ni ka taa don n'o ye anw ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw jabalaw la ko véhicule kamikaze o min fɔlen don mugu pɛrɛnta la n'i ye jatigɛwale kɛbaa tigilama ye yɛrɛ fa suya la dɔrɔn a dɔnko de banna sabu u jigi tigɛlen de b'u yɛrɛ fa kelen a bɛɛ ka ban dabolo t'u ye jigi t'u ye taa yɔrɔ t'u la o kumana min ye chef de état major général des armées ale ye kunnafoni ta ni k'a cari k'a bɛ jamana den bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a jira k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw ko bingani taara k'u sɛgɛrɛ wa bingani sigiyɔrɔmalen ko nka k'u y'u kɔ disi da bingani ninnu bɛɛ lajɛlen la ka binganikɛlaw ka fasa bɔ u ɲɛna fɛn min ye k'a dɔn an jabala min an ka wolomasiri tabaw jabala min bɛ n'o ye kan Amadu Balobo Mayiga ye o bɛ Seware ani k'a dɔn Bafo kan ka taa se ɲɔnɔ o taama o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kunungo sɔgɔmada kɛnɛ fɛ kalo tile 24 sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 5 n'o ye 5 heures du matin u wulila ka taa i k'a dɔn ni dangari wale de ta k'an kɔni jabala ninnu sɛgɛrɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw k'u dɔnko bannen n'u jigi tigɛlen ko n'i y'u ye yɛrɛ fa suya la ko kamikazi k'o de b'a jira k'a fɔ u dɔnko banna se t'u ye tun o kumana u b'a tɔ kɛ yɛrɛ fa suya ye a ko bɛ ka ban pewu n'a ma ɲɛ bɔnko a ka dafiri o kumana k'u taara ni dangari wale de ta k'anw ka i k'a dɔn jabalaw sɛgɛrɛ n'o y'an ka wolomasiri tabaw jabalaw ye fɛn min ye o ko ninnu ye laseli kɔnɔna la n'o ye communiqué ye i bɛ se ka fɛn min faamu o de ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ko faama y'i bolo da ko bɛɛ lajɛlen kan u taara nin wale kɛ waati min na ni faama wulil'u nɔfɛ faama ye sebaaya sɔrɔ ni k'i bolo da ko bɛɛ kan ko situation bɛ sous contrôle o kumana Yusu ko yɔrɔ minnu bɛ yen n'u tɛ i k'a dɔn ɲɛkina ka kɛ yɔrɔ ninnu kan faama fana ye k'a dɔn a ka wuli ka jɔ k'o kɛ ka bɛn n'o yɔrɔ ninnu ye a ka diya min bɛ lakana o koɲɛw kofɔ ali bisa kunnafoni nasiraw la o b'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jaabi min sɔrɔla fɔlɔ Seware o k'a kɔni kɔnɔna kan ka wolomasiri taba 6 olu tora ala ka hinɛw la ni k'u da yɔrɔ nɛɛma ko 15 bɔɲɔgɔnko ko olu banana o ye faama ka fanfɛla ye ko nka min ye juguw ye n'o i k'a dɔn jugu jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye ko i k'a dɔn ko maa 11 min ye a yɛrɛ fa n'o ye mugu pɛrɛnta kamikazi o mana fara sutɔw kan ko de b'a kɛ 11 ye o kumana ko minɛn fana n'o ye kɛlɛkɛminɛw ni maramafɛn caman ye ko minɛna ninnu na min ye k'a dɔn kan min bɛ Bafo n'o bɛ Segu o kumana wolomasiri taba ko kelen tora yen nɔ kelen tora yen an ka eliko o fana kelen de i k'a dɔn o ye dangari o fana na yen nɔ o kumana nka a ma tiɲɛ kosɛbɛ nka tiɲɛni da dɔw olu y'a sɔrɔ Yusu n'i ye ɲɔnɔ k'an yɛrɛ fana ta k'a lajɛ o ko yen nɔ ko faama ko maa 4 olu kɔni banana fɛn min ye maa 4 olu kɔni banana faama ka fan fɛ a maa 4 ntanyala sa kɛ ni ka 2 bana faama ka maa 4 de banana faama ka fan fɛ ani an ka bolifɛn 2 bɛ yen k'olu fana i k'a dɔn tiɲɛni taara k'olu fana sɛgɛrɛ o ye i k'a dɔn ɲɔnɔ o k'an kɔnɔna ye fɛn min ye i k'a dɔn ni maa kofɔlen ninnu ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlen ka nin baaraw kɛ kuma min na min ye i k'a dɔn k'a fɔ Seware sa ani k'a dɔn kan kofɔlen 2 min filɛ nin ye i b'a ye an ka wolomasiri tabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka npogo kɔnɔ kelen du la nka min ye Seware jatigɛwale kɛbaa tigilamaw 11 min sara ye n'o y'i bɔ a la kan 2 tɔ ni n'o ye ɲɔnɔ ani Bafo ta ye minnu tora yen nɔ o perepere-latigɛ ma di an ma o kumana min ye l'armée ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye dangari ye ko u k'a dɔn u y'u kɔ disi da la ni k'a kunbɛn nin ko min filɛ nin ye k'a bɛɛ i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka jigitigɛ an'u dɔnko bannen de fɔ n'o tɛ nin t'u ka taabolo ye nka n'i y'u dontɔ ye kamikaziya ni i k'a dɔn k'a fɔ mugu pɛrɛnta olu donni na bolifɛnw kɔnɔ ka taa u suru yɔrɔw kan o y'u dɔnko de bannen ye wa u jigi de tigɛlen don wolomasiri tabaw ko olu ye i k'a dɔn nin ko kɛ waati min na o kumana k'u y'u ka lakana barika tɔ bonya ka fɛsɛfɛsɛli ta ka yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ ka sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen larawe
ko ambero mi ko bi ko wala masi tabaw kale kanti dore kuyi basigi lafiya ani lakana o kana anga jamana silike nani bela jilena wa jamana deum bela jilenu bulla hero bi se ga lakana soro chugo mi ko ma shika ika do mana ko ni nge wale masina nuntina dangare anga wala masi tabaw ka aklina la chugo shila wa ka ulika jo katinu galabundanya ola abada mi yeta major general des armées o yeni la siluke e kaga chedon hakli jole do ka koko fe mi ka do ni bingane wale munun fleni ibai ka fo ku yu keke ka tugunyona ka ke ka do yoro danfaraluna ka kla ka keke ka tugunyona ngambe ro mi ko biali jekulu kelende infolo mi yi jo atigi yakoro nga sika kele do jekulu mina o de jesim mawi o jesim mamunun fleni ko lube ulika jo ani ka do ka fo fere bela jile ditigela panguru ni ka do marama fe kura munun sorola awumbolo ube fe ka dangaro la sabu ma fura soro panguru ngoina panguru sorole u dongo bani ku jigi ba u jatigele do ku be ka fere de nyini ka anga panguru ko la no ko jesimi yere ka bara ko mo sigale ndula ka fo ko olu no be ni kula jatige wala ke watigela ma munun vana be no lu amadu ku fani yade agale no bela jile jengo ma nyoma mawye olu de cheni nge jekulu chejugu ye yusuko labana kosana ina ko bogo min do no la ni ka bla ni daraba shoru la kama be uma ali doni u ka jeni kala jekulu jugu ma keme fla ko olu bla jele bla la shura mura ko bulu bla la shura wa ko ni manu no kuna nyimunde wulila o kuma na fe mi ka do ka fo olu munu bla la shura wati temene una ina fo marsikalo temene la mi nyi ka do ko nu ka nyema ba do tora o janjola Tunisini France jede do yoye mi no o yi ka do ko farango tunisien Tunisini Fransi jede mi no yade agale masuru ya maye o tunya ka kele chebolo kele ikado bolo fara kwa letigila maye ko otora janjola ko kabo kerawa mura ko imma toto nunu na ali doni ko tajuru sara ko ngani ya debu kono o mi nye ikado wati be ku kele ro ka ngenye nyimi awun kama jango panguru munu sorola o panguru ko de mabbe uma ali doni o kuma na yusu ko wati labanu nuna ibai ka fo ko tangani wati anga ulo masi tabo be panguru takata mpogo min kare nuna de ko de kele du nyekine do be faka panguru go ka dangare ola o kuma na ko kele akele do kai ka do kele do fangele maye sabu na wulilu ko sangani wati ame mpogo de du la panguru go ere na to nyonya ambulo o kele ate awne nunu cheble gwi o ko min yeni ngo nunu nye ko dongo de bana ola fe mi anga ulo masi tabo ye kibai ka fo ko ulu ka wulika jo ka sababu ye uyu bolo da ika do yoro chamanga min tume jatige wale ke batige la ma bolo wa oseba ya minana ula ni dangare ware min taraka bafo kan segere iba ika fo ko anga ika do miki mimbe no anga panguru mimbe ko mi 24 o mi 24 kura me na ledo ko dangare la o dola o mi soro la awni irisi jamana ka jengo ma nyogo ya ko nala o kuma ko ma be nyingali de ke sisansa ko nuno nye ika do ni la soro chugodi bolo la tigele nya do wa wala ma anya njambo an rela de wa ko kele do na be ni chugola makangi janto yira la sanga ni wati kene beka wa ika do keta be fanana o kuma na ko minye ni ngonu nunye ku kata ika do onja balala ku takumba kunye minye ode kata anga pangurungo kato dawalo ko ngako umanye soro ola ko na ya soro deme bajugo werete ula minye ko kamaye munum bi ku deme ni bara ina ko amma no no ma ukata ni wale kene chugona nda ma tisega bolongo ni shi ma shi la folo sabu ma shi ma jo atigi yakoro ngana ya soro bolla tigele ya fana do wolo masi tabaw fe ko dabla de o kuma teniye na ya soro uyu jambo ko de fana na o wati teniye sabu ni ye mone do mana kaba isigi na ka fo ko na ma dese aba nyini ka tasara wala ma ba ka mona nyu anabo o kuma na ya soro ko ka ma be ku deme jengo ma nyogon jugu ya bu ula ka fara ni ngoinga o kuma na ko ku kunglena ko nyeshi awma ya saka na fiye do transition ga ko tabolo la ko na dabo kunyo oye o kuma na ku shone jito jigi akone mana boda oda fe minye ikado ka fo ulo masiri tabaw ka manyema ulu ya jira ka fo ko minye ikado bafoe aiwa ko minye ikado ka fo ko nununye ko umma ikado wuli kata dorela ide ko ta kunkunye dron pangurungo mimbe kata dangaru la sabo kembe ka ukamana gwa bi ko sebe o mana ko ulo masiri tabaw ka ngu jokele jose ka sanga ni wati tuma bela jilena o mana ko minye ikado panguru yo nale minana ko de ya to jatige wale ke watigila ma ko ukado utika nobo ko bi sabu sirane do kumana yoro munum be ni kele bolo dale do e o kumana ko ula somene niye u kana usigitu ku bolo flat daw senga sabu mona min do nani man no ba nyini ka dobo anye ni mbo ikado ka fo so ande bama ko kono ma mi ngando bla sebe do o ikado la
Umaru Ngoiba ale ka nobila sɛbɛn do bidon boli do Yusu moro an bɛ Dirisa Sogoba an b'ale ka fasiri ta min ye Dirisa Sogoba ye 3 points de suspension challenger ale kumanen do min ye anw ka sanu jɛma n'o ye or blanc sanu min ye anw ka min ye kɔɔri jɛkulu min bɛ yen baarakɛyɔrɔba min bɛ yen n'o ɲɛsinnen do kɔɔri sɛnɛko ma anw ka jamana kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye compagnie malienne pour le développement des textiles la CMDT miliyari 5 k'u y'o tɔnɔbɔ k'o bin ni lajɛ nin kɛra Afrika lo tile 23 san 2022 moro a kɛra yɔrɔ jumɛn hôtel l'Amitié u ka tako 96 n'u ka lajɛba ye n'o ye conseil d'administration ye ma ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye awekado directeur général docteur Nango Dambele min ye awekado CMDT maaw awekado lajɛ in kɔnɔna na sa min ye i ka dɔn min minnu kun ni ganjɛ ani baara min kɛra ani tɔkajɛ minnu bɛ yen ani ko minnu bolo dalen don u y'o bɛɛ lajɛlen batiri o de kɔnɔna na awekado min ye docteur Nango Dambele ale kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔɔri sɛnɛ ɲina an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi k'a sababu kɛ mun ye i ka dɔn san 21 o daminɛ na kɔni an kɔni binna ni miliyari 15 ye nka min ye awekado olu nana ka na baara ta u bolo la ka baara awekado k'a ɲɛɲini min ye fiɲɛ bɛ yɔrɔ min moro k'o fiɲɛ bɛɛ lajɛlen k'u bolo kɔni da o fiɲɛ kan min ye ka wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ ko baara o jaabi de kɛra awekado tɔnɔ min n'o sɔrɔ la o bɛ t'i jɔ miliyari 5 ani miliyɔn 465 moro b'a jira k'a fɔ awɔ min ye CMDT maaw u ye baara caman kɛ o kuma awekado min ye PDG n'o ye awekado Nango Dambele ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awekado tiɲɛ yɛrɛ la kɔɔri ne jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a ko awɔ min ye ɲɛmaa bolo bi moro awekado min ye wulikajɔ de kɔni kɛra min ye CMDT awekado olu kɔni ye dusukolo ta moro ka baara kɛ ka baara awekado k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn moro awekado min ye angɛrɛ ko ye angɛrɛ ko min n'o kuma bɛ sen na n'o ŋunugunu bɛ sen na moro ŋunugunu min do k'a jira k'a fɔ ko yalima angɛrɛ a na se ka di n'a fɔ a dilen do cogo min na ka min ye k'a sababu kɛ mun ye embargo min b'anw kan ani Russie ani Ukraine ne jateminɛ kɛ bon ninnu b'a fɔ ko moyen tɛ Russie ye kabini Russie kɔni ye kɛlɛ daminɛ fɛn bɛɛ da gɛlɛyara vieux Nyamakuji m'a fɔ ko 11e puissance de do ko bɛna vieux matériel dɔ de di Mali ma k'o tɛ se ka Mali ka affaire kɛ Nyamakuji sigilen t'a ka Nyamaku baara kunna ye ale ɲɛna k'a ta ɲɔgɔn ba anw kɔ a ye gouvernement ci ka tila k'a fɛ vie chère a ma foyi y'a la fɔlɔ ko malo kilo ye 100 y'u fɛ yen anw ta m'o bɔ fɔlɔ sabu anw de b'u sɛrɛwɛ malo la an y'a tigɛ najini o bɛ 1000 najini kelen dɔrɔmɛ 20 u k'u cɛ siri hali a banna awɔ ni pɔvɔrɔ feeremuso in kɛ muso belebeleba ye ko Rose ale yɛrɛ kɛlen a tɔgɔ yɛrɛ ye di ko Rose pɔvɔrɔ walama ale yɛrɛ fa mɛ y'o mɛn ko pɔvɔrɔ yɛrɛ a tɛ taa yen ta prix fana ta kana o fɔ komi Mali ta prix de b'ale non Mali kɛra jamana fu yɛrɛ de ye quoi mais an bɔra san 7 fu min na o de m'a kɛ yan ni Ala n'a kɛra cɛ maralankolon fu san 7 wa hali bi o maaw b'a fɔ k'u bɛ kuma ne yɛrɛ bɛ dɔ fana ye kuma ko Ismail Sakɔ wa mun de la ilaha illallah i bɛ ka maa ninnu vraiment ni ne yɛrɛ kɔni y'o ne bɛ maloya ka kuma bi wallahi an bila san 7 falaki la yan gansan yɛrɛ yira ni yɛrɛ jabɔ ni kɔtɛba ɲaga ni faso nafolo dun a ma foyi kɛ o kɔ olu kan ka kuma Mali ko yɛrɛ la bilen diɲɛ kɔnɔ wa diɲɛ yɛrɛ tɔnin kɔnɔ u k'u da de wallahi an y'a dɔ kumakan mɛn ko Ismail Sakɔ Ala ça fait ni ɲɛ miiri a bɛ n fɛn de quoi san 7 falaki dans la vie d'un homme an ka taa isu a ye maliden de ye an fana ala k'an kunna diya an yɛrɛ nɔ don wallahi an yɛrɛ nɔ don munna de y'an nɔ don mais san 5 kɛra a bɛɛ y'a tiɲɛ ye n'an tila ka taa an yɛrɛ saraka ka san 5 wɛrɛ don o maa masina ma gansan mais cɛ Umaru Bongo y'a fɔ dɛ ko i tɛ se ka élection labɛn ko ka tila ka perdre o bɛ kɛ fo ka jago don a la n'a ma kɛ jɛlenya de la a tɛ kɛ ten voilà a tɛ kɛ jɛlenya de la k'a jɛya k'a kɛ min yɛrɛ y'a labɛn fo a b'a fɔ ko n jɛra a banna a bɛɛ n'Ala cɛ
moro awatike bisiga ke ko tabulu ya mi semdete mi angara mi flene ka do ko mogon be macha mana mi angara ko abit me jiye do fe no awakado jiye munum be ni olu nyachinen do kori koma moro awakado no tebana kabwe esira wara be awamunum be no SNFN towe moro awakado mi nyere la ko ambargo ngone ayefi nindo awakado mi bara tabulu la do tabalika fo minye kemejo bina ni anishegi wana kungamve moro wulika jode kera awakado wala sa angarab tika blabulo ga jugo mi balo toye moro obiti jo kemejo bidurula mi docteur nangro dambele ale kon ya jira ka fo ale dalendo atigelendo ala wa moro ikado ale jikimatika chugo shila minye awakado nyere la angone awakado anga wulika jo o famba mike abija ani awakado Senegal au port de la mi tasrai kamuro awakado ambargo mimbanga muro kembe ka fienindo ala gaikado ale jigimatika jigitike minya awakado ni ala so nama wulika jommi no lukango ke useko nu damanala muro kolu no ke sanga ani wati mimba to awakado semdete ani sene kitira femfe be Europe se kana ola chogomina mamba fu ina ngo tare baranyana ala kanguna ja amin niseme ani mbo challenger kono ala kan kunaja kunagoyate kunaja min gofe Yusu ambesebeta sebe mi no to le combat malini rishiga jengo manyonya konnala ko ni kokoroba e kokurate ko jenya ankoroba ko okara ikado de me ba kuraye bi de me ba kuraya min okara tare ambulo la sana kulubali ale kan nobla ni le combat kono Yusu okmana ko mali ikado kafa na jenya ankoroba ka ikado jengo manyonya kuraya ko okara kuna wulo ambulo fe mi ikado mali kabaka ire mahoronya utalengurani ibai ka fo ani ikado rishi jamana anga jengo manyoya damnena o jengo manyoya min damnena ona na ke sababu ye ka faraja jamana o olu tonshi wuli ka fade ya wuli unnofe fona wuli lani ku kunda onga bangunga no ye farafina bangunye kana charifa bela jele fe o ka seba ya ko lubulanga marabulu ananga marata bulu bela jele ka o kera sababu ye ka rishu anu luka jengo manyoya ka finya douala ko ka ko sena sumaya olu kunyu yere mine o yere mine ko na la sai bai ka fo ko kunkera ikado yere mine ye fa bela jele fe nga laba na igai ka fo rishu ko siga kele dula ka fu keme ka wulika joke fe minye ujengo manyo folo munu nye farafina ye ku be fe ka sigi ka jengo manyo yama sabu tife ku ka daga jigi ko mawre ka to muna abana la sina kulubali ale ya kuma fo ko ni tariku de ko seginga ne biga ke tariku la o seginga ne biga ke tariku la ko fanga dafri baw ne na ne o tabulo kuraye ko sabu awni irisi jamana ka jengo manyonya ko korobaye na ya sura shik mi je sa sura shi jera ko o mona Yusu iba yo jengo manyonya mi fleni o dola ko ikado ko mali awul masiri taba munu nya fanga dafri ko lu tara ikado ko kuraya tungui ka ikado gongon franfran ga bo jengo manyonya la ninka alla kuraya ba be men ko fo ba akera ka dafe mi wanaka kirisila jamana fana ganiana haglina eminye ufana jose ka bonya farafina bangunga kosebe dingo ka wulika jo ko fere otige mime lakana ko fo sani fere ani nyonche no ye julaya tabulu ye ani jengo manyonya fere ni dabalu tigelila ko ka tasi ka do ka fo tabulu woro manube seko ni dongo ani ka do lakana ko bela jile ko fo o kuma ko rishu segena kana farafina bangunga tuguni ko nyangili min tale do ka on segere je ikado farafina anga tonche jugu no munumbe no ye faransi ka barake mina ye CDAO ani iyo mwa ko olu yo minge ko ka nyini ku ba on blankilena ko risi jamana ko alasigide ko ayi ko tike ko lu balole to wa ko ni nanzara o ya ambla olu ba anta ni nanzara o ya anjamva olu be do anjigi koro ikado ko bi mani ngolu la sena an jengo manyonya ko ikado bi ko kurate aiwa ko otsega ke ko kuraye bido infanana ko ninye ko koro de damne nenye ikado ka fo la da koro do o ko fe miye ni ye fali bugo o da koro ye ngani e muru turala ida kura bo ko da kura mabwo ni da koro de ye o de ba ni nyonche haklina nasira ni politiki ko nasira ani jengo manyonya anga jamana fula o de ni nyonche mali ni risila refona ni nyonche o ko de ya tosa mi nye franje fanga dafri bawye
olu ma ikado akobla da green dala ko ye ikado sira mine jona ni ko kunda irisi jamana ka kata ikado ka fo jengo manyoya ko boloda ka ben ani ikado kile ko sabati abe fo minu ma ko contrat chama ka to boloda ibai ka fo fanga blo nyema no ye docteur Shogel ko premier ministre docteur Shogel ko kala maiga ale ikado juma don abe kalo kile mugani fla ba fla ni mugani fla sa irisi kala sikide mimba anfeya ayo bismillah ayre jabala lo ikado e fanga blo nyema ya soe o yesigi ka kuma uke o nyanye konna la kuma ubulla kene ya koka jidi ani ikado ka foka kolodo anga jengo manyoya ula ministry so ni nyonje aga ja jidi bisiga ke mali ikado atabulo la chugo mino baga dugujugoro na fulo kofo kata sendi ani ji mano we qur'ani ji kudda dura ni bela jile na warishila ikado ka fu yukani ni bela yusu ibai ka fo minye ikado ko sevesa anga fonga bulo nyema ba no docteur Shogel ko kala maiga aye irishila tanu ku barikada ni ku wale nyuman don kagla ka jirula ka fo ko fe minye irishila ye ko ni ulu kunte biwa se asoro jiema ka janva ye malisi ga sen sawara kono ko de la nu ulela janva la kuma jie tomba kene ka ko irishila ba ka veto poser a veto anishin che veto kadigui desani irishila nishin ulu be veto poser o ba to ikado ka fo fe munumbe ikado nu be fe ka angu sago ye otseka ke o kuma na ko minye sebenye minye rekera kosa ina ko emura ko kungango kibaraye ko jie tomba tumefeka javata ga on segera ninga nyangili kura ubuloda aka ja ko irisila ikanga unoche o minyanga fanga blo nyama ya soka kuna foni la sesrai ukoko ni irisila ni nyonjewa ni jamana fulaka jengo manyoya ikokoro kurate omuna ke kura mami nyena ai wasawa no te ko kurate kui okmana ko minye ikado anga tabulo ni jidi bisika sabati chugo mina abela jile kunyo oye aiwa minye jula ya ananyo na wero kata si ikado jengo manyo yo mawulo masita ba ya sira ofe kanyirebe ko nafa ye kabikele ko mata rola fulame ko nafa uye o jengo manyo ya minvle ko to kologria anikado sani fero kata si ikado ka fo kurango anikado dugujugoro na fulokoma ko kata si ji okonya kunya unasira uma haka ja kambi dani yoro ina tasira fenja mama mimbetega mada ya premier ministry no Shogel ko kala maiga aya jira ka fo aka nange ko minye gele ya mi no banga bi ku rebe nyabala sede o ni umu aka jamfa jugo mimbe mali dala bingani ni faransi ka baraka minando o kuma ku re ka da unye koro ka fle aya jira irisi jamana maula oloko ku nyeba kola o kuma yusu ko ve mi ni ko esa ko embargo ikado ka fo ko al ko to sena ko atna foibo irisi lani malika jengo manyo yana ko re de bi do faraka ku embargo re de na to ya kuba ya ka sabuke munye fereni dabali olube katige tuko bela jire na ni jamana fulani nyonche haka ja alasigideni anga ikado fanga blo nyema uyeko chama sigisenga muno mina wale ya wakuya jeya ka fo anga jengo manyonya ko atobe kolo donga ta fe de fente bo labli sira bela jele fe soro sira fe kene ya sira fe minye lakana se ko ni dongo jugoro na fulo anika do ka fo jiu kata se ka do ka fo feret ke tauma haka ja mara reke chugo ku banga franje fanga deme ka do ka fo fininga fo nerebo awo ku bu kede ali embargo mana kino o mana yusu ko ni ya jate mine ko minye ka do anga jengo manyonya wi ko ka do ka fo na fro ko korodo nafa be ka ye bitugo ni sabu atale ngura minye niye ka nafa be ka ye okumana o mimbi ka ye iba ka fo ko antna josra la no eblengo amanta ke ta esade okumana kante sika ere fana o sika ere mi fana no okume maula kante sika ble fe miye fuka franje fana mawe no transition kulu ko niye ikado ukasa go ke ku dungota ka jira ka fo fe miye ni jamana ye amban wasado ola ukande manga tabulula okumana ko minye ikado yu joje me fola jorola fe mana bwa ko la kulu na akokoro nga uyake ni njogo nye lazini kulubali aga nobla siwe ni anya bo le koma kono ga bidon bo le do moro anye laka fo ya altedo centro de markala nuni wallahi sonarem nuni SMB nunu ha nunu be nimbe tuye korole ani rishuche wanga pangurunwo keleke mina be kunye rishi jamana faransi fasani ni nana ansimbo ni bela ulu munu nye nazaro la dernier kulumba ku korota abana dernier teteme faransi ka nazara jamana la wallahi ko klinsika fuike jina numa amerika ni glausi ndwala abana nunu ko kutala dro ba ko kabla abana kamba uda no ta albi dan frako anga kanyo wana e ko anti faransi chia fevenu ko general korodo be ko ku ka kele marama fe bela jile ko na faro ko ka kele re ka nyema ka teteme klinaninga u kam munition re pe marama fe be ku tsika klinani kele ke ka dafa faransi re pe allah akbar no lu matu jigida ma oreka o ka parasol jo kuna tu jigida jonguna bana
k'u ka kɛlɛkɛfɛn tɛ se ka kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ tile 4 kan bolofɛn bi ban o drone singani a bɛ n'Ala cɛ Ala ka kunna ja amina moro ma mi ta sugu la an bɛ tila ka na an ma saba ni Ala ka jɛ ye moro min ye an bɛ don sɛbɛnw kɔnɔ nka an tɛ don n'an m'an ka cɛkɔrɔba fo cogo si la n'o ye ka dɔn an bɛ ɲɛ fo y'a fɔ Kayi mama national Jayi Sibi fo y'a fɔ Kayi moro tiɲɛ yɛrɛ la Mali politicien ko opposant hali ni bɛ minɛ ka k'a kɔnɔ de nka opposant bɛɛ turunen don bi minnu bɛ yen i bɛ ka fanga tiɲɛ ma dɛ olu yɛlɛmalen don ka kɛ opposant bi u y'a tiɲɛ ko bɛ tila ka na dangari ka gouvernement dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛ jɔni an ka don ka taa manger ya u ka kɛlɛ bɛɛ t'o de ye n'o tɛ i ɲɛna faso ko don wa faso ko u nana tamasiyɛn min jira an na san 7 kɔnɔ e m'a ye wa a b'an na ɲɛ a kɛra an bɛɛ na yan e dun ko cogo di kana jigin ninnu na sa Ala ka kunna ja dahirimɛ tiɲɛna i ka kuma bɛ caya kɛ moro Ala ka kunna ja Ala kosɔn sa min ye nouvelle horizon an b'ale ta an ka taa min ye avocado Comatec SA moro a ko min filɛ nin a wuli ka jɔ kɛra yarɔma gouvernement ni ninnu ma ko falen ninnu kɔni kun sigira min ye u ye lajɛba kɛ min ye a lajɛ o ni sababa bɛnna moro awa bɛn kɛra min kan moro avocado o ye nafolo o nasara u ye walasa avocado wari kɔrɔ min bɛ yen o bɛ se k'o kunbɛn cogo min na o bɛ se k'o dalabɛn cogo min na o tuma i k'a dɔn a ko ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa afirikalo tɛmɛnen mako ministre de l'urbanisme et de l'habitat des domaines et de l'aménagement du territoire et de la population moro syndicat fila minnu bɛ yen compagnie textile Comatec SA moro avocado awa min o kɛra sababu ye sa u k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bɛ kɛ sara ye ka di avocado cakɛlaw ma moro a waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa min ye avocado gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ 921 min ye avocado u b'a sara cogoya 3 la 1,600,000 u n'o di n'o tɛmɛna ka bɔ 1,021 min ye avocado ta ko sabanan u b'a da kunbɛn n'o ye bɛnkan min kɛra o kan sa moro i k'a dɔn syndicat fila minnu bɛ yen n'olu wuli ka jɔ kɛ ka nin kɛlɛ kɛ moro olu kɔni y'a min ye maa minnu bɛ yen n'o ye avocado o syndicat kelen walasa ko bɛ se ka kɛ ko sɛbɛlama ye cogo min na ko bɛ se ka kiiri walasa avocado jaabi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na moro avocado kiiritigɛ ni avocat tɛ olu ye avocat ta n'o INTM avocado ale ka maaw ye moro avocado olu kɛlen ka avocat ta waati min na jaabi bɔra ka bin moro i k'a dɔn ni ye avocat ta o ka t'i defa ni e kɔni avocado ni e gagnera mura kɛra cogo cogo inna avocado tɔrɔbɔɲɔ di avocat ma o min filɛ nin min ye avocado syndicat tɔ kelen min bɛ yen n'o ye CSM o maaw kɔni y'u k'a da o ko la k'a fɔ olu ma jɛn n'o cogo si la yɔrɔ a ko gɛlɛyara sa dɛ tiɲɛ yɛrɛ u ka dabila mɔgɔw ka saraka d'u ma safe nin ko ninnu dɔw ye wari ko kuma ka di bro n ko wari ye waraba de ye wari ko kuma ka di nka min bɛ fɔ wari kɔ ni wari ɲɛ yera o tɛ se ka fɔ dɛ o tuma ninnu ni mankan na bi CSM maaw kɔni olu y'a jira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen o ti di avocat ma o tuma a k'a dɔn min ye a ko kɔni bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan ni Ala sɔnna ma bi ntɛnɛn don afirikalo tile 25 san 2022 o kiiri na kɛ ni jaabi min bɔr'o la ko tɛna tɛmɛ o fɛ n'o tɛ Maître Gakou a kɔrɔkɛ dɔ ni n ye baro kɛ san jan dɔ la ale kun sigin bɛ France a ko k'ale bɛ sufɛ kɔnɔ fɛ ka tɛmɛ avocat kan sufɛ kɔnɔ yɛrɛ kun feerela k'ale b'o fɛ ka tɛmɛ avocat kan ne ye n bolo da n kun n ko karamɔgɔ n ko a walawala a ko avocat b'i ka nafolo minɛ k'a dun i ye se sɔrɔ i ma se sɔrɔ a kɛra e de la a kɔni y'a ka baara kɛ wa a tɛ ban nafolo la ayi ko sufɛ kɔnɔ filɛ n'a ti maaw ma fɛ k'a t'i ka nafolo minɛ k'a dun ka tila k'a fɔ k'a b'a jir'i la k'a fɔ a tɛ ɲa awɔ ko ka fɔ avocat t'o kɛ dɛ nin ye Maître Gakou kɔrɔkɛ dɔ ka kuma a san mɛnna an ye baro kɛ a kun sigin bɛ France ni Ala ka jɛ a ko k'ale bɛ olu fɛ ka tɛmɛ avocat ka kuma dɔw la o kumana kuma n'a kɔrɔ don Youssou an bɛ sɛbɛn ta min tɔgɔ ye ko humanité n'an ye humanité ta sa i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa i k'a dɔn Gosi sɛlɛdingɛ dɔ yera ye ko maa caman su de yera sɛlɛdingɛ in kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn dingɛ kelen kɔnɔ maa caman ko nin ko ma jɛya
jɛya nin ko ma jɛya cogo di ko min ye I k'a dɔn siganamaw ye ko o siganama maa 6 faransikaw ye minnu minɛ ko o siganama maa 6 bɛɛ min les 6 suspects faransi ye min minɛ avril kalo tile 16 n'a tile 17 u ni gosi cɛ kilomètre 30 ka kɔ gosi dugu kɔnɔna ɲɛ ko o maa ninnu bɛɛ min ɲininkali ka tomi ka sigi yen abana nga utara montage daga ko yo satellite ko Wagner do u ko olu ye maa 6 min minɛ k'u taara n'o ye Niger k'u bɛ t'olu juger ko ye terroriste ye munna u minɛna Mali la u ma juger ya u ma yira Mali maa ɲɛmaw la ko terroriste u minɛna ya u taa k'u Niger Barkan ngalono o kumana o maa 6 min k'o minɛna k'olu taara min ko ɲininkali bi to min bɛ sigi fɔlɔ ka sɔrɔ ka don kuma in kɔnɔ min ye I k'a dɔn gosi a su minnu yera ye k'a bɛ fɔ min ma ko une fosse commune sɛlɛdingɛ kelen maa caman fure o b'o kɔnɔna la ko bɔ kɛra o kan I k'a dɔn gosi kan kɛrɛfɛla la kan min ni Barikani maaw de kun jabala ye yen ye o kumana min ye Barikani ye u ye kan in segin anw ma tile kelen I k'a dɔn a n'a dugujɛ bɔ kɛra nin ko in kalama I k'a dɔn k'a fɔ nin turu de kun tatɔ filɛ k'a da anw kun nin ye Yusu min ye I k'a dɔn Barikani ye Barikandani olu kɛlen kɔ k'u kɔ don o Barikandani ye gosi kan min di anw ka wolomasiri tabaw ma ko dakabana ko yera ye koyi u y'u kɔ don yɔrɔ min don n'a dugujɛ I b'a ye k'a fɔ su caman de taara ye dingɛ kelen kɔnɔ u ko min ma ko charnier o charnier min ko min filɛ nin ye sa k'a yera I k'a dɔn olu ka kan yɛrɛ de dafɛ ye o kumana ko ni su caman minnu yera I b'a ye k'a fɔ ko u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ka o kalonba ta k'o da anw kun a kun dabɔra o janfa de kama nka anw kɔnna ka bɔ a ko kalama dɛ o de y'u malo da kɛnɛ kan n'an kun taara an sigi kan in kɔnɔ ten an kun fɛ wallahi nin turu kun bɛ da Mali kun wallahi ala bɛ Mali fɛ dɛ hali bi ala ka gundo dogolenw kɔnɔ fara a gundo dogolenw maa minnu bɛ k'u dɛmɛ a kow la ala k'u gundo fara tilegan fɛ seere kana k'u la ya rabi an y'a ɲini sunkaloba in lahɔrɔma kosɔn n'o tɛ ko France 24 u ka propagande kɛ kunnafoni cɛrin sira min n'an y'a dafɛrɛmɛ yan ko olu kɔni ye fa bɛɛ kɛ mankan ye k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'u b'u ka sɔrɔdasiw jɛya n'o ye Barikani maaw ye ko ka I k'a dɔn nin turu k'a ta k'a da anw ka faama kun nka a ma ɲɛ u bolo k'a sabu kɛ yanni faama yɛrɛ ka t'i sigi ye u ye nin jateminɛ kɛ ka taa bɔ nin nka n'anw tun sigira k'a sɔrɔ nin ma ye a bɛ fɔ ko Mali wolomasiri tabaw nɔ don tɛna se ka fɛn fɔ sabu Mali wolomasiri tabaw tɔgɔ tɛna se ka fɔ a la o kumana ko min ye I k'a dɔn nin ko ye sa u ye I k'a dɔn a ta k'a da Irisiw kun ko anw n'an jɛɲɔgɔn a tɛ se ka da Mali kun cogo si la ni anw kun sigira de ka tile damadɔ kɛ a bɛ fɔ ko an nɔ don anw taara sɔrɔ furew tiɲɛtɔ yɛrɛ don yɔrɔ o ma kɛ o don n'a dugujɛ o kumana ko min ye I k'a dɔn a tɛna se ka da Mali kun jagoya la awa k'u ye I k'a dɔn Irisiw fana tɔgɔ ta k'o don o la ko Mali a n'a jɛngomaɲɔgɔnw I k'a dɔn o ko min kɛn bɛ degun ye farajɛla bolo bi kosɛbɛ fɛn min ye I k'a dɔn ni fure ninnu k'u kun fɔlɔla ka tiɲɛ yɛrɛ o tɛ tile kelen ni tile fila ko ye dɛ o kumana ko ni fure ninnu kun fɔlɔla ka tiɲɛ Yusu I b'a ye k'a fɔ an ka faama olu yɛrɛ nabaliya hali olu ma na fɔlɔ ko nin ko ninnu fari dara Faransi k'u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de tigɛ ka anw ka wolomasiri tabaw ka jagalaki ta k'olu sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ k'olu de fana ye nin maa ninnu fa k'a sɔrɔ a yera olu de jabala yɔrɔ la k'a sɔrɔ ala anw ka maaw ma sigi yen fɔlɔ lakanako nasira fɛ Faransi ye jinɛ woloso de ye ko ninnu bɛ sɔn latigɛ ko bɛɛ ma cogo min na ka tɔgɔ tiɲɛ ni magosa ta ka jamana ni jamanadenw sɛgɛrɛ ko jinɛ woloso minnu don u kɛɲɛ ko tɛ yen wa k'u bɛ kow kɛ ka tila ka nangarabaya ta k'a d'a ma a wɛrɛ kun o kumana k'i b'a ye k'a fɔ k'u nana I k'a dɔn dɔnni karamɔgɔ gansan dɔ ko fo expert k'olu wele olu ka taa kuma France 24 kan k'a jira k'a fɔ ko kumana ko satellite n'o y'olu ka jafilɛla dɔw ye jateminɛkɛfɛn dɔw ko olu ye I k'a dɔn ja yira k'o ye video ye ko Irisi jamana maaw ko olu ka wolomasiri tabaa minnu bi yan n'o ye Irisi sɔrɔdasiw ye ko olu ka drone ko o y'o ja ta k'olu bɛ ka I k'a dɔn su datugu ni I k'a dɔn fuguri ye ko fɛn min drone min ani satellite min n'o sera ka Irisi jamana maaw ye u bɛ ka furew datugu ni fuguri ye ko furew jigintɔ ka fure ninnu kɔni ma na u yɛrɛ ma u ma n'u da yen ten dɛ u nana fɛn dɔ de la an'u jiginna ka bɔ fɛn dɔ de kɔnɔ ko munna o ma se ka jira furew datugutɔ de jira la ka tila k'a jira ko o ye I k'a dɔn Irisi jamana wolomasiri tabaw ye minnu nana ni fure ye ani furew nana waati mun na munna o ma se ka jira drone ni satellite fɛ o kumana ko u ka nin dabolo ye k'a ma ɲɛ sɔrɔ nin nkalon in ma ɲɛ sɔrɔ o kumana ko su minnu yera u yɛrɛw ka su don nka a kun dangamutɔ don k'a da anw ka wolomasiri tabaw kun o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen de la France 24 wo an'u ka jamana maaw wo u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔli ko drone sera ka I k'a dɔn su datugutɔ yira ka drone ma se ka na su
nato ani shu bila la cogo mi munu nana shu bila fɛn min nana ni shu ye ko drone ma se k'o jira cogo si la o tumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka drone a bɛ wolomali kɛ jaw la ja o kumana fɛn min ye k'a dɔn fɛn min ye ni lahala ye o kumana min ye k'a dɔn AMDH ye olu Mali tɔgɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka kiiri k'o bolo da Mali yɛrɛ ka kiiri bolo bɔ k'o bila nin ko in na yaasa ka jɛlen mana nin ko in na o kumana ko laɲini min kɛra I k'a dɔn Barikani yɛrɛ fana fɛ o kumana ko u bɛ ɲininka bi u ye maa 6 minnu minɛ gosi ko olu maa 6 bɛ min ko o maa 6 k'u y'a jira k'a fɔ k'olu ye terrorisiw ye k'u taara n'u ye Niger k'u bɛ t'u juger yen nɔ ka t'u kiiri ye o kumana ko maa 6 ninnu kibaruya bɛ cogo di u lahala bɛ cogo di k'o ka fɔ an ye u minɛna gosi I k'a dɔn kalo tile 16 ni tile 17 kilomètre 30 ka kɔ gosi ɲɛ k'u ye o maa 6 ninnu kɛ cogo min u k'o fɔ an ye ko walama o maa 6 ninnu minɛ ko kun ye mun ye olu kana na nin fusuko in seereya kɛ wa ko a kun y'o ye wa ko ninnu na kɛ seerew ye seere minnu n'u kɛn bɛ ka Faransi degu o tumana u tun n'u kɔ don seere ninnu na u b'olu fana minɛ ka taa walama maa 6 ninnu kɛra cogo min u k'o ɲɛfɔ an ye an bɛ k'o fana jaabi kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye an ye nin sama ka bɔ I k'a dɔn k'a fɔ fasiri sɛbɛn min kɔnɔ o de ye humanité ye fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli don Yusu Moro an bɛ indicateur ta min ye club faso dɛmɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn nin kaloba in kɔnɔ walasa Bani Hashimu Alassane Aidara ale ka olu ka jɛkulu tɛ awɔ o de don Moro min ye aw k'a dɔn wuli ka jɔ min n'u y'o kɛ Moro club faso dɛmɛ Alassane Aidara Moro aw min ye 7e arrondissement district de Bamako Moro ka taa aw min ye nin kaloba in kɔnɔ ka taa jira diɲɛma la ani ka dɔn malidenw na k'a fɔ min ye polosiw ka taa fara aw k'a dɔn an minnu ye aw dugudenw ye an bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ka jira k'a fɔ an tɛ taa ni ɲɔgɔn kɔ cogo si la an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye min ye aw k'a dɔn commissaire divisionnaire min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn commissaire divisionnaire de police Mamadu Munkɔrɔ Moro ale y'a jira k'a fɔ nin waleya min kɛra ni ye aw k'a dɔn club faso dɛmɛ Moro ko nin waleya waleɲumanba ye o nin b'a jira k'a fɔ aw min ye polisiw ani dugumaw olu ka surunya ɲɔgɔn na polisiw ani jamanadenw olu bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na min ye aw k'a dɔn club faso dɛmɛ aw maa ɲɛma Alassane ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye aw k'a dɔn nin kaloba min filɛ nin ni o ye sunkalo n'olu nana ka na sun tigɛ ni aw k'a dɔn polisiw ye 7e arrondissement ko b'a jira k'a fɔ aw min ye adamadenya jogo ani k'a dɔn an ka taabolo ani an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min o bɛ se ka matarafa cogo min wallahi a bɛ tin ko fɔ a bɛ tin ko fɔ polisiw wa ni jaru ye dɛ ni jaru ye dɛ o bɛ tile baara la o bɛ tile baara la dɛ tigɛ waati maa min mana ŋaniya siri k'i sɛgɛrɛ ta a ye koba kɛ dɛ wa ka taa bɛɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɛmaayaso fana y'a kɛ o ɲɛmaabaw y'a kɛ daki fili awɔ ko groupe bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka sun tigɛ a y'an sɔrɔ an ni Makankaw bɛ k'an ta tigɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to a man ne ye parce que a don sugu ninnu na n'an ni Makankaw bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to a man ɲɛ n'o tɛ daki fana b'a kɛ a san damadɔ ye nin ye groupe renouveau fana b'a fari da a kun ye tin ani kolokolo ɲɔgɔn na kan o bɛ deli sinsin an ka taa wallahi Moro min aw k'a dɔn club faso dɛmɛ ni aw k'a dɔn o maa ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw min ye olu kɔnɔna lajɛ min ye hali bi an ka lakanaba tigilama minnu bɛ yen n'o ye an ka wolomasiri tabaw ye ani sorasiw b'o la ni polisiw b'o la minnu aw k'a dɔn n'o olu sababuya la an bɛ da ka suna minnu sababuya la n'olu b'u yɛrɛ di ka fasodenw tɔw kisi Moro ko olu tɛna aw k'a dɔn min ye ko wɛrɛ kɛ ka bonya olu ma koyi u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min y'o baara min n'o bolo dalen don fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o baara don o don baara don min ye miniti o miniti baara don seconde o seconde baara don lafiya t'u ye o lafiya t'u ye nka olu ye nin waati in de kɛrɛnkɛrɛn walasa aw k'a dɔn min ye hali bi u ni aw k'a dɔn polosiw olu bɛ se ka nin sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Moro a sun tigɛ a kɛra bonya ni karama ye 7e arrondissement aw k'a dɔn ale kɔni ale de taara nin waati in na Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min aw k'a dɔn ninnu kɔni ka wuli ka jɔ Moro ani sababa bɛ bɛn walasa min ye maa minnu bɛ yen n'o ye denmisɛn ani muso ni maakɔrɔw ye
bela jele bse ki yere ye aw ka do lakana kono cogo mina ministre délégué ale fana ale me keneka no ministre délégué de l'action humanitaire et de solidarité des réfugiés et des déplacés Umaru Jara ale fana aw ka do ale nimisi wasa ale ojira imam Umaru Jara moro ale akani soja yira ka fo awa minye nyere la ko gele acha mambaunga gele amnumbe lakana balia bola moro ikado awa minye gele aworo tameka na anga na moro benata awakado faso dema ni minge ikado ko niye awakado adamade tasrai wa moro niye awakado beni gele tasrai wa minye awakado abe minvo minye awakado polusu ale ni awakado awa minye jamanaden do muro ambele jelende kelenye wa minye awekado transition ma nyema klo faso deme oni awekado ni min flan no awasete andortsma oluka tabole ko ni middo awekado minye nyere la aleka ministre to rabbi minyini we armade amsika do dakale fe chiko mina minye awekabo dakale fe minye awekado sa 2018 club faso deme ale ko ne sigira senga muro ayuli ka jo chamange irwa tasira armade tasira la beni kila tasira anga seko nanga dongo tasira la muro awekado minye nyere la ani awekado kwa kunafoni di mauma muro ka mau sensibiliser no ka mau hakli la kuno ni gata awekado be sira juma fe muro ode konna nasa minye awekado demokrasi obseka sinci chugo mina o sinci chugo do niye wa minye awekado nyere la minye oluka bara mi vlene abitali ken nimbele jeleka minye awakado faso deme ama nyema aka nisoja yira polusu ka manyema awano ka commissary Mamadou Mungoro fokata se awakado ministre délégué Umaru Jara bela jele ko ne suntige akara bonyani karama konna ala ka nguna ja faso deme jekulu min sigire no ye ma deme kono te bala mala abana min be faso kuturu deme no ye ma deme asbala oni faso ko yere ko te kale aide maliko yere ko amo yere ko labango ya abana emo yere ko labango ya bana na kungera jama ko ni maliko kunye maliko maliko kunye jama ko akunti laba uta injugo la abana nga yere ko jamdane nalika fasiri jamdane gafo no te gardu fana ulutu ya bolo da dongo masma lekumbi Sajo kamara Sajo kumbi awo gardu kunye sundigeke kuka kolokolo nyona katin kolokolo ni nyonche agale re gardi ale re weke wala mafwa kwa kumbi nya yi ka jini mere mi masma leko ni bebe sina nga itawadu kuma na morosa no kuma na kumbi afana dableni mi niko bebe na atesundige balde abikiri kuma kumbi irega go maspale ay dami era la ni sajo be balaka machune kuma basigileno cheya kuma mancha ega cheya kuma mancha wowo chite nisani nani ne do yo wowo chi la damar fachi expert en comptabilité expert en football expert ingénieur de santé minye sécurité o expert baudo minye cadre politique du gouvernement o expert udo mini expert do re bana si balodra la kaba ulu de ya abe ngauté fuido te fuido nini alache wanglo hedo fona ga gerena ko malibi gambara ko malibi ga diriger réseaux sociaux ka ali États-Unis tika diriger réseaux sociaux wallahi jero me be ko tika diriger réseaux sociaux ko ki be réseaux sociaux blabi daji leila save ne rebe kuma do me abene ga kalfa coincé mais nga be fere la tigele du ko abana ay ni na yero kuma ni ne fa jate dunu yi ba tigela ma laje kaka niveau de réflexion naje iba ka familial dando abana wo ne ala sona ala ga nguna ala bita nyongriya inshallah am befo awo wa ka be wali mo no ka fo akambe inshallah ne ala ka jaye